Haramaden kafara ibe nyina alako ibi yereke alaye Dalai Lama diko de ni funyana Dalai Lama diko ni ya sigile ibe alakale na ya keta ka nyeni ngeta Dalai Lama iko ni ya sigile blonguna na nyeni ngeta adani yobe jigota iro da abengo je le connais trop nya bonya ka dala ka ken faye ka ken maye mami die kanumbala ala ke fo jamana kanumbe ala mais j'ai pas pu comprendre que jamana mo na kan kureta ke ibeka la ko ibeka jamana to mo wore bulo ulu be kla ka jamana marani mo wore kuma kan wage de bora ko ibeka mali faga jaw de bora ko ibeka mali faga ko y avait plus d'autorité de l'état et l'autorité de l'état est-ce que c'est chez Diko wage va chez Diko jaw va chez Diko et Diko est ka dou les institutions de ya Abdallah ka ibeka Diko ka soka ta ordre taiwa ibeka tra ordre ta Diko barawa un téléphone fera s'il vous plaît donc au dekera Diao et Diko jusqu'à 3h du matin réunion Diko bara yoro join ibeka tarake bubu tarake mara tarake tatamli tarake nous ne ko kay kurita ke ninkama ko véhicule blindé ou be blindé mkono bi aborami maintenant ku meta ko sini farabugu ya ku nga sien kabini samia damna ko nyoka kisi otuma usanini ka samia toy farabugu ka faga ku ka bagaw chouin ku ka foro be jeni ka ban ka kla kana akor sini jadu so ka ta ka wajuluke ay muso jagoya ak nga akor sien dor depuis mois d'août farabugu ko nyoka kisi akumbana yani ka avion ta ka dire que Jack Boeri ka pam kan kuna maintenant foro be tiene kuma na kana akor sien avec les djihadistes cet accord vaut quoi depuis wati mina ube kule akunga ta signé doron karamogo kunga usa au moins c'est pas me kisi au moins si ba sur dobe bia bate bolola bak meke dobe bia fate bolola fatu meke donc nyotu me kisi o ba to be ulu donte na tungala o bo nyo fere ka se ka jamana ka imposera ku ira balo ka du musakabe ngabi accord siena frotter musité bagante accord vaut quoi aujourd'hui après 6 mois de mensonges venir signer un accord avec les djihadistes pour l'état kerande kama wa bube yende fo mine do ko ibeka deseren de la pendant 7 ans oui bi révélation bi fusunje bube mine do bube ko koni ibeka kun deseren de la ko de to ka fanga biribiri la ka fule ka munge ko yeni fo ibeka ka mina mena ka deseren de la mais où yara sakara sakilindi c'est pas rasta seul le rasta c'est des milliers de femmes des milliers d'hommes Thomas Sankara c'était quoi Sankara était 70 kilos. Unana mine, président, ay mon fois ko faut était moula ou kana mfaka. Et ni narasam ne faut était ne boulot. O lango colonel Jauma fait wifi Alpha Ya Sangare mabuka de. Kanata et sentir arc-en-ciel. Yani kati sigi sal entraînement kono bar kono glock refe ni arasam ne mba faka na mantoi mba faka. Amasola ne 30 kilos di. Nkleme yala. Halima mo tari kleben taibe mvumbu. O ma se follow. Tu vas meta muso bakoro gifler ouais tu es pas malala donc j'ai dit à